kɔnɔna gafu k'a ka duwawu k'an ye a ka duwawu kɛ a ka ca Ala fɛ an mago b'a ka duwawu ye bi ye jeudi ye dɛ bi y'o ye kɛ bi bi sɔn ka n ka cɛ sɔrɔ yan fɛ jɔ Mamadi Lalabi n y'a dɔn a bɛ Côte d'Ivoire a bɛ Côte d'Ivoire a bɛ taa Côte d'Ivoire bi ni Ala ka jɛ a bɛ taa bi normalement a fɔra cogo min Ala ka se n'a ɲuman n'a kɛra ten a ka ca Ala fɛ bi b'a sɔrɔ Ala ka se n'a ɲuman ye amina ka segin n'a ɲuman ye n'Ala sɔnna Abu Safinɛ Jara bi taa n'an bi taa an bi se kunnafoni caman b'a den awɔ i k'a dɔn o bɛ an bolo kɔrɔ mun y'i sɔrɔ n bɛ n ka bɛ kawale de ma o an ka taa komi a bɛ ka suru a faamuna ayiwa baasi tɛ ayiwa o kumana sabu an bɛ taa ni kunnafoni caman bɛ an bolo kɔrɔ Elhaji Mahamadu Gaba ale kumana Elhaji Mahamadu Gaba kumana sɛbɛnden min kɔnɔ o bɛ awɔ i k'a dɔn soir de Bamako a bɛ o kofɔ Elhaji Mahamadu Gaba ko awɔ i k'a dɔn min ye an bɛ dabolo min kɛ i ko bi n'i ye jateminɛ kɛ bugunatigɛ min bɛ anw ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ a kuma nin bɛ o kan a ko siga t'a la an bɛ dɔ to dɔ fana bɛ dɔ to i k'a dɔn k'a fɔ o tɛ tɔ to ko la nka an ka hakili to a la min bɛ to awɔ i k'a dɔn an ka fɛɛrɛ ɲini a kana kɛ an bolo ni kun y'a dɔn ye sabu n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ tile dama dama bɔ nin waati in na i b'a ye k'a fɔ sankolo a bugunatigɛ ani Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ a gɛlɛyalen don kosɛbɛ population minnu filɛ nin ni awɔ i k'a dɔn olu bɛ farafinna nin cogo in na olu kɔni y'u sigi ka kɔnɔli kɛ ka dɛsɛ min bɛ se k'a to jɛkuluba min bɛ anw kunna ni awɔ i k'a dɔn o ye CEDEAO ye ale bɛ se ka awɔ i k'a dɔn i da don k'u la cogo min nka waati laban ninnu kɔnɔna na an ɲɛ b'a la CEDEAO ale ma fɛn fɔ nka min ye CEDEAO ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ awɔ i k'a dɔn a ma fɛn fɔ CEDEAO min a ka juguya bɛɛ lajɛlen b'a dɔn sabu n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ CEDEAO a bɛ wuli ka baga maa ma CEDEAO bɛ awɔ i k'a dɔn min kɛ o de ye ka pɛnpɛnni ta ka ɲɛsin maaw ma a n'a ɲɔgɔnna caman nka min ye Côte d'Ivoire ni Mali dugu min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ kun hakili la k'a fɔ ko CEDEAO ko awɔ i k'a dɔn ko a bɛna dɔ fɔ jaa CEDEAO sigin bɛ k'i da muki min awɔ i k'a dɔn tasuma ka don an ni ɲɔgɔn cɛ ale ka sira t'a la ni tasuma donna waati min u bɛ sɔrɔ ka wuli a ko nka nin cogo min filɛ nin i b'a ye k'a fɔ min ye anw ka jamana marabaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la transition ɲɛmaayaba n'o bɛ awɔ i k'a dɔn colonel Assimi Goïta kɔfɔ ale min ye anw ka jamana ɲɛmaa ye ale kɔni fana ma awɔ i k'a dɔn kala don a ɲin na a bɛn CEDEAO ma a ye CEDEAO to nin ko in na pewu a y'i ɲɛsin fɛn min ma o de bɛ tali kɛ awɔ i k'a dɔn maa wɛrɛw minnu bɛ se ka fɛɛrɛ ani dabali kɛ min bɛ se k'a to ko ninnu a bɛ se ka nɔgɔya cogo min a k'o de siratigɛ la min ye awɔ i k'a dɔn Assimi a ye weleweleda kɛ weleweleda in ɲɛsinnen bɛ min ma o de awɔ i k'a dɔn anw ka maa dɔ bɛ yen n'o bɛ awɔ i k'a dɔn Togokaw kofɔ Togo ani Mali a b'i n'a fɔ awɔ i k'a dɔn anw ka ɲɛmaaw ka di kosɛbɛ u bɛ ko to ɲɔgɔn da la u bɛ ɲɔgɔn lamɛn a bɛn CEDEAO ma a ye CEDEAO to nin ko in na pewu a y'i ɲɛsin fɛn min ma o de bɛ tali kɛ awɔ i k'a dɔn maa wɛrɛw minnu bɛ se ka fɛɛrɛ ani dabali kɛ min bɛ se k'a to ko ninnu a bɛ se ka nɔgɔya cogo min a k'o de siratigɛ la min ye awɔ i k'a dɔn Assimi a ye weleweleda kɛ weleweleda in ɲɛsinnen bɛ min ma o de awɔ i k'a dɔn anw ka maa dɔ bɛ yen n'o bɛ awɔ i k'a dɔn Togokaw kofɔ Togo ani Mali a b'i n'a fɔ awɔ i k'a dɔn anw ka ɲɛmaaw u ka di kosɛbɛ u bɛ ko to ɲɔgɔn da la u bɛ ɲɔgɔn lamɛn a bɛn CEDEAO ma a ye CEDEAO to nin ko in na pewu a y'i ɲɛsin fɛn min ma o de bɛ tali kɛ awɔ i k'a dɔn maa wɛrɛw minnu bɛ se ka fɛɛrɛ ani dabali kɛ min bɛ se k'a to ko ninnu a bɛ se ka nɔgɔya cogo min a k'o de siratigɛ la min ye awɔ i k'a dɔn Assimi a ye weleweleda kɛ weleweleda in ɲɛsinnen bɛ min ma o de awɔ i k'a dɔn anw ka maa dɔ bɛ yen n'o bɛ awɔ i k'a dɔn Togokaw kofɔ Togo ani Mali a b'i n'a fɔ awɔ i k'a dɔn anw ka ɲɛmaaw u ka di kosɛbɛ u bɛ ko to ɲɔgɔn da la u bɛ ɲɔgɔn lamɛn ko maa dɔw min y'a jira diɲɛma bɛɛ la ko k'ale ye disuba ye a y'a jira diɲɛ bɛɛ la ale hakili juru cannen don a y'a jira diɲɛ bɛɛ la ko awɔ i k'a dɔn maabaya taamasiyɛn ye fɛn minnu ye a y'olu jira diɲɛ bɛɛ la a k'o de siratigɛ la ni maaba tɛ Assimi filɛ ka wulikajɔ min kɛ ani hakilina min ta k'a b'a waleya nin cogo in na Mali ni Côte d'Ivoire ka mankan na a ko bɛɛ tɛ se k'a kɛ dɛ nka Assimi y'a kɛ kun min na ale b'o kun dɔn a k'o de kama min ye awɔ i k'a dɔn kɔnɔ cɛjugu dɔw bɛ yen olu kɔni ka wulikajɔ barika bonyanen don kosɛbɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna na a bɛ ka perepago fan bɛɛ fɛ yalasa ka se ka awɔ i k'a dɔn nin jamana fila réseaux sociaux sanfɛ ka se k'an kungari ɲɔgɔn na dɔw yɛrɛ bɛ awɔ i k'a dɔn olu kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn kɔnɔwari ye a bɛ taabolo min kɛ i ko bi awɔ i k'a dɔn jɛkulu minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliyɛnden minnu bɛ yen k'a bɛ maliyɛnden miliyɔn 3 bɔ o kumana sa ko n'a ma ɲɛ ko olu bɛ yen ko ni awɔ i k'a dɔn ko nana gɛrɛntɛ ko dadigi bɛ kɛ Mali la kosɛbɛ ka tɛmɛ Côte d'Ivoire kan bɛɛ bɛ k'i ta fɔ nka o bɛ ɲina min kɔ tiɲɛ don awɔ i k'a dɔn maliyɛnden caman bɛ Côte d'Ivoire nka Côte d'Ivoire ka sɔrɔ n'a ka sɔrɔ bolo sɔrɔ i ye maliyɛndenw fana sen bɔ a la
bi de nya do population ka no don nga min yi Côte d'Ivoire marabaw minnu ba kuna bi ulu ba don malian fana joro e min Côte d'Ivoire away ka do kerengere ne ala na ofi buanyi ale ka dugula akoni ya laje min ya away ka do yere yira ci do be ma minnu be nu ka sirati kula wati be ulu ko ni bulu away ka do nga yere jira nga jira ka fo ne de nywande ne de bi kodo ne de kala ne do ne de sorboni dictionnaire ne na wulula nywambe o dama farale nywanga ulu ka ko sugu be de lamaga min bi se ka to la gushi o bitaka nyeshi away ka do malima ani Côte d'Ivoire ka tabulu ko ashimi ale de ma folo yi min ye wuli ka joke manga min be burgu min be ani Côte d'Ivoire ni nywanje o furgu no manga abise ka dabla chugumi o de kama aya jira togo kaula togo nyama ya shoku ka wuli ka joke ka kuma nyogo ya dabo ni Côte d'Ivoire ni nywanje nyedo mabina ni konondo e minena chugumi ulu de ba ko kuna uba don femindu mimboru da ani hakina e mingi ulu de ba don mali ni Côte d'Ivoire aunga tabulo be chugumi udi bi chama mvana dola ona faraka be ni njugoida akoti ta hakili sigiko akoti ta nywamva mko akoti ta basiko akokuma ni eja temene ke ba e kafo madobe no ye awekado tugo ka uka ministry uka jamana ni jamana were ko nyebo ministry ale ko ni bismillah lengo aunga jamana nyama fe no be ashimi kofo kwa tara awekado ko were ka ufe alasani dramani watara ano ye nyoyi wati mi abora ayajira kwa ni alasani kumana mabina ni konondoi ni alasani ya hakili na falenga oluka alasani ya jira kafo sikate mina mali ni Côte d'Ivoire be ikeliyi ni alasona kuma nyogo ya awekado okateme anni nyanje jelsa ko yin ka seka digi basigi kono akaseka fomya ni sonja kono ka soro amake ko loy akode strategela Robert Dusey ajira kafo ale bolingo malila ale tara Côte d'Ivoire ni nguma infora akera ni sonja kuma belebele ni shi awekado jamana ima okuma kallaje jinyama jolina hakili sigi kono aminu mbafo ko ashimiye ni minge aya donta aya bota ikaro kafo fomya ko wa mafomya atade na nini mbey note Abu Safune ibla don kafo min jamana marabaw jamana yimbo olu de bulu min ye bo fambi do de kenyo ala kan ni sababa fasir fle min ye awekado o de kama fasiri ka ba ya jira kafo doka do fana bla o na kera o chukula abi fomya nga min to ani nga min bla beki ka tota don beki ka bla ta don akan la ke kodo ede ala kan gishi Elaji Mamadou Gaba ni ya ka fasiri soir de Bamako o ka bido boli bu bala aywa nyema ami do de ke ala ka jisma ga ni ngoy mfura abika ina ala so jisma bi ka fura ni ala ka je ala ka ni so babe Ibrahim Kulubali anga fuli biye sese jara minyi awekado ko nyumani era makono anga fuli bi fanay Nura FM o sanfɛ anga ta aywa nyama ikadu ka fo soir de Bamako ni ale bla ko so ba ta chalaw membolo do ikadu ka fo mi me talge halbi Elaji Mamadou Elaji Gaba akumana Elaji Mamadou Gaba namugela o kuma dafla de bembulu enya te tebe kelina ngiga namugela nindeng kadi ablanga mbala kono kuma bana nyama ikado ka fo mentege do bismillah boni le soir de Bamako ye kado ka fo Mamadou Elaji Gaba akumana Mamadou Elaji Gaba akui kado ka fo mi metalike kado ka fo onga jamani anyemawla no ye chamanjaro fanga nyemaw ye kado ka fo u ye lawduminta no ye kado ka fo ko transition akuntala ko ni ala sonama kado ka fo marsikalo club muga ani woro kado ka fo 2024 la ko fere ni dabali bela jele na se ka tigɛ walasa i ka dɔn ka fɔ transition u bɛ se ka a kuncɛ ka bɛn ni o ye o kɔrɔfɔ min i ka dɔn ka fɔ ni an ka ɲɛmaaw ye nin hakilila in ta k'i ka dɔn ka fɔ yali u na se ka ko bɛɛ lajɛlen bila sen kan wa yali u na se ka ko bɛɛ lajɛlen bila sen kan wa ka da kan i ka dɔn ka fɔ baara caman de bɛ yen minnu ni olu nu bɔlen bɛ i ka dɔn ka fɔ nka a baaraw caman bɛ yen minnu ni u ma ban i ka dɔn ka fɔ yali waati min ni a kɛlen a fɔlen filɛ nin ye u na se ka waati u na se ka baara bɛɛ lajɛlen koro ka bɛn ni o ye wa Mamadou Elaji Gaba a ko i ka dɔn ka fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama ka fɔ gwɛlɛ min ni a donna anw ka Mali ani CEDEAO cɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ ka dɔn ka fɔ waati min na fanga a kɔni dafirila ɲana Bandaw fanga ale dafirile ani Moktar Wani fanga waati min na olu dafirila ka dɔn ka fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama ka fɔ kalo 18 o de kun di mɛ ka dɔn ka fɔ min bɛ talikɛ transition a kundala la a yɛrɛ ka fɔ min bɛ talikɛ nin kalo 18 na baara caman de bɛ yen ka dɔn ka fɔ a bɛɛ lajɛlen nu bɔlen bɛ a bɛɛ lajɛlen tɛna se ka sabati ka bɛn ni kalo 18 ye o la i ka dɔn ka fɔ min bɛ talikɛ anw ka jamana kɔnɔdenw na sigikafɔba o labɛnna Mali a fa bɛɛ lajɛlen fɛ kuma i ka dɔn ka fɔ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen hakili kɛra min ye i ka dɔn ka fɔ dɔ ka fara transition a kundala kan
ka tabla ikado ka fo sandurula aka ja kalo woro ka tabla fo sandurula ngoni kra ma chama hakne ami me talge ikado ka fo anga nyemo yere la mi ka ni oye asimi goita ta se shokel kukola megama na to blajili nu nyema munun be ikado ka fo ni hakli juru chana ne be ya ye ka fo ikado ka fo mi me talge sandurula na janya kojugu manga fere ni dabali blajili tige mi me talge ikado ka fo sandula la anga ota ma ikado ka fo mi me talge seda wala nyemo ye nyanye doke nyanye nzebe ikado ka fo ka be maseka sabati uni nyanje o matme kleflaka mi me talge anga asimi goita so woroni blajili na ikado ka fo ay dekere bo ka bitandali dekere min konnala mi me talge ikado ka fo transition kundala ana sama ta se ikado ka fo mi me talge mars kalo klemuga ani woro en 2024 ma ikado ka fo fasirba ako ikado ka fo wati min ni angale fleko di anyara mani yali labe bela jele na seka sabati wa sababu ke ikado ka fo election mu ni o kanga labe kanga ke election min ni bela jele min yere sura akono kanga ke kalafili min gonna na ni abena ke kalafili jele min ni abe wolo ko election libre et démocratique ni oye election min ni jamani kono de bela jele min na tegere fo jamani kono nyema ka sigi min ni kado ka fo jamani kono de bela jele so me min ye oye bara kunvola bara min ni aka gelen gozo be ma ikado ka fo o bara nyebla ula ni metal ke kado ka fo jamani kundigi asimi goita fereni dabali bela jele tige loi électorale au bora e kado ka fo o loi électorale mi metalike sentela o lo o baro ke kunigi kado ka fo ayo o promulguer te dore de aseben aye ayira ka fo ko o baro bina sabati ma kado ka fo dawro bara wara munumbe no be talike kado ka fo mi metalike réforme institutionnelle kurbacha akero kado ka fo labe munum sika do o baro kono num bela jele katasi kado ka fo accord d'Alger num bela jele watuye ni kado ka fo ame watimne comme si ça insécurité ni o kana bale ayo sebe nyame kado ka fo haka jahalni ayasuru keme ka wulika jo ka sebe boloda ga halibi kado ka fo ko dokera halibi ko atotura mai kado ka fo watimi ni adile flenye yali wati nkono na bara munu ni aboloda leme kado ka fo abala dele na sika sabati ka beni ni wati fole nyewa atua fadriba ko ni nyinga ntomi ka ke fadri flenye anye mime kado ka fo soir de bom ko Mamadou Elaji Gaba aliga sebenu Mamadou Elaji Gaba amba foka walimando amba fa ko ani chesiri halibi awaykado fasiru chamamba debe ambulu ko ambe dundu yi minyi awaykado gausu keta de fer mande masa anambe awaykado bi ni chuina amba foka walimando ko ani chesiri duguje de amine abere tarla ni de ne mani famde aya aloka feno foko muto de abla afana ka muto yi ame aflado ne o prévu bibolo ko moto yabla awo moto asa ke duguje de ay me moto prévu ben bolo mi voli ka noko mi mba bolo moto fe mi mba bolo ni bolo fe de ko ni ba bolo to ko de bala non de moto ko ni te bolo fe ko ni ba bolo o ko no sika to aywa ambe do ke gausu anoya baye ala ba anoya ni ala sona sabu ni ko nura fm Abu Safune adili anan kluman bado o ye gausu ye sika tala anga technicien warabadu halibi ambita abla jara aka fasiri bembulu ko abla kuma mbe amana l'indépendant o kono Abu Safune jara ni yeshu ba de be walo abike so bo nyina mo o kado o bisiri nye ko ni jate mineke ibaye ka fo minya o kado ninjei akera sawbuye ka sebeni langulun dowke min bi talike awaykado surasi ma binani ani konondoi anye awaykado uluminu mine amabbe anga cheduma minisuma ko kuma la sela ba min be no be Olivier Salgado ko fo mali awaykado anya gwe ka bo anga jamana kono agwena abu ni ko chinjoge choyi na mabbe ma on ga telo fe bi on bilama vite et bien hali takana tala ken kadne katme ko kana ni voina agwena wallahi agen kadne agwena onyana fasiri kama ko ako awaykado ne jate mineke juye kalo kle muga o yekunu ye angoro anga mamimbe no be awaykado anga ministre do kofo aye ministre mauka awaykado représentant spécial au kanoro bla no be awaykado secrétaire général des Nations Unies awaykado au kanoro bla yo kofo no be Daniela Korslak Nabo kofo anga ministre mimbe no ye affaires étrangères ayo bismillah o bismillah leko aya jira la ka fo awaykado aka che mimbe no ya ko kuma la selay no be wele ko Olivier Salgado ambe min vowe ambe clé saba de di ama 72 heures awaykado no temena ka to malikono na wulula mina mama fa aya irefa fasiri ka bako ako ni min vle ne ka ninje inge no bitalike mission onusienne awaykado no ye minisuma o togola anga ministry awaykado ayo geni minge amasoro dore fe che inga kuma ka di chayara a kembe buge iba
fɔ ko wolofa tamani a bi kuma shule a ti ɲininka dɔw wɛrɛ tɛ foyi den kelen i ka dɔn k'a fɔ min mana ci a kunna bɛɛ a b'o ta k'o ɲɛsin Mali ma a dɔw bɛ yen n'i y'u ɲininka u b'a fɔ ko Mali i ka dɔn fɔlɔ Mali do koyi u bɛ ɲinɛ k'a fɔ waatiw yɛlɛmana cɛdenw yɛlɛmana kɛcogow yɛrɛ yɛlɛmana ko de siratigɛ la maa 49 min bɛ yen ni i ka dɔn o bɛ Côte d'Ivoire maa 49 ko fɔ an ye tɛgɛ da o minnu kan i ka dɔn k'a fɔ o kumakan in dɛ a ɲana ka n'i da don de la ka fɛn fɔ fɛn minnu n'a ye maaw kamana guwan o de siratigɛ la kalo tile 12 n'o ye juillet kalo ye anw ka cɛdenw fana wulila min ye Olivier Salgado i ye kumakan min bi da ani i ye hakilina minnu di tiɲɛ don e de y'a fɔ nka anw b'a ɲini fɛ min ye i ka dɔn preuve min b'i bolo i nana ye an k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ don kelen o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen n'i ma na ni preuve ye i ka dɔn i jija i y'a sɛbɛn cogo min i ka taa lakile o cogo kelen na k'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ ka kunnafoni di Olivier ma ka nin ɲɛfɔ a ye k'a di MINUSMA maaw ma ka ɲɛfɔli k'u ye u bɛɛ k'a lajɛ ka fɛɛrɛ kɛ nka nin bɛɛ fɔlen kɔ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ fɔ bi Olivier Salgado n'a ka MINUSMA u m'a dɔn ko fɛn kɛra a gɛnnen ɲɛna a kana siya bi dɛ ka siya jumɛn a taara ka ban 72 heures de dira a ma a yɛrɛ bi yan wa 72 heures a bɛ taa yan'o cɛ o ye 3 jours ye ministre a yɛrɛ ti yan a ministre min bɛ yen n'o ye ministre des affaires étrangères ale y'a jira k'a fɔ min ye o ye k'a dɔn anw bɛ nin bɛɛ la anw ti baga maa ma koyi anw bɛ bɛɛ ka bila la maɲɔgɔnya hakilisigi basigi bilasirali ko ɲuman anw bi yan bɛɛ ka bila la an partenaire fɛn fɛn bɛ yen n'olu nana de k'u bɛna an dɛmɛ hali MINUSMA an b'a bɛɛ bisimila a bɛɛ ka kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔ a bɛɛ ka kɛ ɲɔgɔn dafa kɔnɔ a bɛɛ ka kɛ bonya kɔnɔ bonya min bi sɔrɔ i bɛ n bonya n fana bi bonya an kana si kana si dɔgɔya si kana don si ka 18 kɔnɔ a banna kana don n ka 18 kɔnɔ an ti don i ka 18 ninnu b'an ka symétrie yɛrɛ de kɔnɔ u b'an ka fɛn kɔnɔ symétrie yɛrɛ u bɛ ɲini ka don an ka jɔ kɔnɔ sa u bɛ ɲini ka hɛrɛ wa ayi Fasiri Kaba a ko de siratigɛ la a jirala k'a fɔ min ye nin cɛ ye Olivier Salgado a ye mun ko fɔ a y'a jira k'a fɔ ko min ye away ka dɔn a bɛ waati caman bɔ san caman min ye away ka dɔn ninnu bɛ na away ka dɔn dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin away ka dɔn MINUSMA ma minɛndonni a n'a ɲɔgɔnna caman a ko de siratigɛ la juillet kalo tile 10 maa minnu filɛ nin ye n'u nana away ka dɔn Côte d'Ivoire tɔgɔ la maaw dɔw minnu away ka dɔn b'u wele ko éléments nationaux de soutien NSE tɔgɔ la yalima away ka dɔn u bilala ka na sira min fɛ o bɛɛ ɲɛ dɔnnen don a ko o kumana sa Mali yɛrɛ yan'u ka se yan Mali ɲɛmɔgɔw kunnafonina k'a yirula k'a fɔ ko nin maa 49 k'u bɛ nale wa u bɛ nale avion civil dɔ fɛ Olivier Salgado ko ten a bɛ fɛ k'a yira ni ye kumajugu de ye koyi kumajugu de k'a yira dɔrɔn ko an bin'u kan de n'o tɛ ko an b'a bɛɛ kalama nin kɔni ye kuma dɔ de ye a ye fɛn dɔ de fɔ ten dɔrɔn et puis kuma min bɔra maa min fana da n'o ye MINUSMA yɛrɛ ka porte parole an dun bɛ MINUSMA ko kɛlɛ min na an bɛɛ b'a dɔn parce que MINUSMA bɛ si anw fɛ yan bi o ma dɔn ɲama bɛɛ de cɛ ka na n'a ye a banna min bɛ MINUSMA ka fugula kɔrɔ o min t'a ka fugula kɔrɔ o u b'a bɛɛ de cɛ ka na to anw fɛ yan kojugu o bɛ kɛ u bɛ k'o de kɛ bon maintenant ale bolo ko waati kelen de don hali bi an t'o kɔnɔ ka wuli ka nin kuma sugu ninnu fɔ o kuma ninnu fɔlen sa an ka ɲɛmɔgɔw ko komi e da la ka teli i da ka fɛgɛ i bolo k'i bɛ tiɲɛ de kan i ye kuma minnu fɔ taa fɔlɔkɔ bin tigɛ nana prévu on ont preuve ah oui mais c'est ça on ont preuve come on il bɛ ni preuve de come on voilà c'est ça donc a partir de ça a mana ni preuve ye zéro ne ko ni y'ale de ya ale don photo de filɛ nin bolo a yɛrɛ kɛlɛ i b'a ko Baɲangara commerçant kɔngɔ bɛ na koyi e ɲɛ t'a la de i b'a ko Baɲangara commerçant kɔngɔ bɛ na walayi nin tɛ dumuni kɛ walayi i b'a ko Baɲangara commerçant munna i bɛ taa ba Baɲangarakaw ma i fana sani tɛ Baɲangara o i taara butigi da yɛrɛ Baɲangara munna i t'a fɔ ko Gawo kɔrɔbɔrɔ ayi e yɛrɛ ɲɛ bɛ ne la o n ko ne ye Gawo kɔrɔbɔrɔ ye Gawo kɔrɔbɔrɔ ale filɛ cogo min i b'a ko Baɲangara commerçant parce que hali bi Ablaye Jara a ko min ye away ka dɔn nin cɛ ye a ye nin kumakan minnu fɔ a dɛsɛra ka na ni preuve ye a yɛrɛ ye kumakan minnu fɔ MINUSMA waati min a ye nin kumakan ninnu bɔ a da MINUSMA yɛrɛ ja tigɛra sabu MINUSMA yɛrɛ y'a dɔn nin cɛ in kumana cogo min nin tɛ kuma gansan ye wa a ye min fɔ preuve ta o kuma MINUSMA yɛrɛ ye kuma min a la o ka ɲi u yɛrɛ ye kuma min a la n'u m'a bila jagoya congé la k'a la taa ka bɔ yan n'u m'a minɛ a la a bɛ n'u coro o kumana sa n'a ma ɲɛ MINUSMA y'o kɛ Fasiri Kaba y'a jira o de la k'a fɔ sa min ye away ka dɔn MINUSMA a ɲininen bɛ olu yɛrɛ fɛ u ka na ni away ka dɔn sɛbɛnden min bɛ yen min bɛ u ni away ka dɔn nin maakɔfɛlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye away ka dɔn SAS ye n'o bɛ pankulu jɛkulu in kofɔ sɛbɛnden min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ani min bɛ away ka dɔn alimanw fana ni nin maakɔfɛlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ u ka na n'a ye an ka ye nka Olivier Salgado ale ta min kelen filɛ nin ye tile 3 de dira a ma 72 heures
akata ka bo malla aka minanw bɛɛ cɛ hala ka wuluni awɔ foyi kana to hala ka furalangala wala nan dara aka foyi kana to aka bɛɛ cɛ ka taa aka taa na bɛɛ amali an mago foyi tɛ nin na aka taa ka bɔ an ka jamana ko ye dugu min ye bi alors on perd pas an b'a bɛɛ kɛ kojugu tout le monde an bɛ bɛɛ bɔ tile ka ɲɛ dɔrɔn an bɛ tile 3 d'i ma sinon ni an ma gɛnko joli u yɛrɛ ka bɔ tile 3 u ka na tile 2 tile 3 yɛrɛ ka ja ma gɛnna u ka na 48 heures de parce que bi ninnu hakili ko fa anw ye kɔnɔ ɲaga de kɔnɔ min ma na bɛ u bɛ bo k'a kɔnɔ anw t'o ye bilen koyi an tɛmɛn'o kan abada an tɛmɛn'o kan hali kɔnɔ ɲaga yɛrɛ bɛɛ b'i ka ɲaga protéger tiɲɛ donc an fana ta ye an b'a protéger an b'a protéger se ka na ka na an ka du kɔnɔ ka tila ka na ngalon tigɛ k'an dɔgɔya ayi o ti ɲa ni ɲɛ kelen ko dɔrɔmɛ 10 basi wallahi ni mun cɛ in fasa mɛ dɛ e ɲɛ t'a la de ba fɔ seulement kɛ maa min ɲɛna han n'ala cɛ alors e yɛrɛ ka nin fasa le nin lajɛ ni balo t'a la abla jara ni y'a ka fasire indépendant o ka bidon bɔli i bonya b'a la ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ ne bɛ n tɛgɛ don kosɛbɛ ne bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko la sirène a ye ka dɔn k'a fɔ Abdraman Dukure a ka sɛbɛnni nɔ don Abdraman Dukure ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ vie chère la n'o ye k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a gɛlɛya a bɛ yen kosɛbɛ k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ a tun bɛ maa caman ɲɛna k'a fɔ ko gɛlɛyaba min ni a taa kun bɛ ka anw sɛgɛrɛ n'an kun k'a ma ko Amarigo k'a dɔn k'a fɔ o tɛ dɔwɛrɛ dɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko CEDEAO ni o ye k'a dɔn k'a fɔ subatɔ ɲɛmaw ye n'u ye gɛlɛya belebele ta ka anw ka jamana in sɛgɛrɛ walasa k'a dɔn k'a fɔ kumakan min bɛ anw da bɛ se ka yɛlɛma cogo min na k'a dɔn k'a fɔ malidenw kɔni y'a jira k'a fɔ fanga min ni a filɛ anw kunna nin n'o bɛ wele ko transition k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ fanga in kɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na wa an na to u kɔ fo ka taa fɔ a waati a dafara parce que baga fɔlɔ waati min na i ka dɔn k'a fɔ sanction économique a bira anw ka jamana in kan jamana kɔnɔden kɔni tora togo bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ ko i muɲu fo ka taa fɔ kalo 6 a dafara kalo 6 in dafalen a kɛra maa caman ɲɛna k'a fɔ ko ni kalo 6 in dafara n'i ka dɔn k'a fɔ Amarigo ni a wulila ka bɔ anw ka jamana in kan ka kɛ sababu i ka dɔn k'a fɔ lafiya da a bɛna a kɔni yɛrɛla k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi commerçant minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni olu ye jago bosonbaw ye i ka dɔn k'a fɔ ni olu ye sɔrɔ bosonbaw ye minnu bɛ yen ni olu bɛ wele ko opérateur économique i n'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ nin kɔni gɛlɛya in ye waati ye waati min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni ninnu ka sɔrɔ a bɛ sɛbɛn yanga ninnu ye waati ye k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ kɛ sababu ye commerçant caman de bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ olu ka fɛn sɔrɔ waati ye sisan ye sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ kabini Amarigo wulila ka se don min na komi bi dɔgɔkun 2 baɲanko an bɛ o la k'a dɔn k'a fɔ fɛnw bɛ ka yɛlɛ cogo min na u bɛ ka yɛlɛ o tɔw la nka ko Fasiba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ wele ko tiga arachide k'a dɔn k'a fɔ kilo 1 a bɛ feere bi an bɛ waati min na komi bi 200 koyi k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele k'a dɔn k'a fɔ ni o ye malo ye malo kɔni k'a dɔn k'a fɔ o bɔrɔ 1 o bɛ ɲini ka 1000 ko o magwɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ malo la maïs n'o ye kaba ye ni sorgho saɲɔ ka taa se k'a dɔn k'a fɔ kerenge ma ni k'a dɔn k'a fɔ foniyo foni yɛrɛ ye jumɛn ye foniyo wa o tɛ sɛ ya sabali sa komi e ne ɲininka n'i tɛ min dɔn i bɛ min dɔn i b'o de di kɛ e de bɛ ne noter kɛ n'i bɛ fini ma bɔ foni o ye fini finikisɛ tɛ fini kisɛ e b'o dɔn e bɛ ne ɲininka mun na ne bɛ kɛ juga ye e bɛ ne ɲininka ne min ɲininka o la o komi e ma ne ɲininka i m'a jaabi sɔrɔ i yɛrɛ ye sa o kɛra école karamɔgɔ ka di sigi ko foni o kuma k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ fini na k'a dɔn k'a fɔ ani poisson ni o ye jɛgɛ ye minnu bɛɛ lajɛlen kɛ mɛ fɛn ye bi minnu ni k'a dɔn k'a fɔ a tɛ ka se ka sɔrɔ wa k'a dɔn k'a fɔ a sɔngɔ sɛbɛ yɛlɛlen bɛ sɛbɛn ka fɔlɔ ni o ye Abdraman Diko ye a y'a yɛrɛ k'a fɔ sanction économique min ni a bira anw ka jamana in kan k'a dɔn k'a fɔ ko gouvernement ye a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔdenw anw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na k'a dɔn k'a fɔ hakaja hali na a y'a sɔrɔ k'a fɔ gouvernement a jɛna a ɲita caman kɔ walasa k'a dɔn k'a fɔ fɛnw sɔngɔ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na nka n'a ta o ta k'a dɔn k'a fɔ commerçant bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa k'a dɔn k'a fɔ fɛnw sɔngɔ bɛ se ka yɛlɛ cogo min na Fatiba ka fɔla ni o ye Abdraman Diko Diko a ko k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka taa waati min na sisan ni o ye période de soudure bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ min bɛ tali kɛ sumankɔrɔw la olu kɔni bi ɲini ka dun ka ban sumankɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ olu ma se nin ye furanjɛ min ni a ka gɛlɛn kosɛbɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an bɛ nin waati gɛlɛn in kɔnɔ a n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko gouvernement bɛ ka jɛ a ɲitaw kɔ walasa fɛnw sɔngɔ ka nɔgɔya commerçant kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa k'a dɔn k'a fɔ da dumunifɛnw u bɛ se ka nɔgɔya cogo min na kosɛbɛ tiɲɛ tɛ tiɲɛ don u kan ka fɛɛrɛ kɛ dɛ u kan ka kɛ dɛrɛ Fatiba ka fɔla ni o ye Abdraman Diko a y'a yɛrɛ k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan a k'a dɔn k'a fɔ ko gouvernement a ye wulikajɔ caman kɛ kosɛbɛ wulikajɔ ninnu taara wolo fɛn min na kɔni yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ waati dɔ la gouvernement ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ko a bɛ se ka mesure ta mun b'a to sɔngɔw u bɛ se ka ɲɔngiri cogo min na k'a dɔn k'a fɔ gouvernement a y'o baaraw daminɛ o baaraw taara kɛ baara min ni a sonsorola k'a dɔn k'a fɔ ko gouvernement kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ka mesure dɔw de ta fɛn dɔw bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ olu ni sɔngɔ yɛlɛ man kan k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ don an bɛ diɲɛ waati min na komi sisan
sisan gɛlɛya kɔni a bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ bɛ o kalama kɛrɛnkɛrɛnnen ka don k'a fɔ Rusilakaw ani Ukraine kɛlɛ min bɛ sen na o kɛn bɛ sababu ye ka don k'a fɔ ka fɛn dɔw gɛlɛya ko n'i y'a ta ka lajɛ fɛn caman de bɛ yen minnu ni ka don k'a fɔ olu tɛ bɔ Ukraine tɛ bɔ Rusila u tɛ bɔ dɔwɛrɛ la dɛ fɛn dɔw bɛ yen ka don k'a fɔ olu bɛ bɔ anw ka nakɔw kunna fɛn dɔw bɛ yen olu bɛ bɔ anw ka soforo kun na yan zirabulu ninnu bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ fɛn ye ka don k'a fɔ hali ni a ka di n'i ye zirabulu ta sa sugu la i b'a sɔrɔ k'a fɔ ko dɔ faralen bɛ o fana sɔngɔ kan bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye minnu ni a bɛ sɔrɔ anw fɛ Bamakɔ yan bɛɛ lajɛlen fɛn minnu ni a bɛ sɔrɔ an ka togodaw la n'a ta o ta i k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen gɛlɛyalen bɛ k'a sababu kɛ embargo ye Fatiba kɔni y'a jira k'a fɔ embargo a wulila i k'a dɔn k'a fɔ embargo wulilen ka se fɔ sisan ma i k'a dɔn k'a fɔ ko sɔngɔ ma foyi ma bɔ foyi sɔngɔ la walahi nin kuma ye tiɲɛ kabako don dɛ foyi ma bɔ foyi a bɛɛ de yɛlɛla a bɛɛ de yɛlɛla Ala k'an sabu amina yarabi Fati filɛ nin ye an ye min mɔ la sirɛni kɔnɔ Abdramane Diko ale ka sɛbɛn don Abdramane Diko bɛ fo ka waliman dɔn min ye awai k'a dɔn ngɔrɔ don k'a ni cɛsiri Abu Safunɛ hali bi an bi taa n'an bi taa an bi se an kun y'a fɔ limanaw ye an ko awai k'a dɔn yɛrɛwolo debout sur le rempart min ye awai k'a dɔn Adama Ben le cerveau Jara a ye wulikajɔ min kɛ a n'a ka jɛkulu kangaridaka min bɛ yen n'o kan ka di awai k'a dɔn MINUSMA mɔɔw ma a lɛtiri k'i k'a dɔn a taara lɛtiri in yɛrɛ dira a dira u ka ɲɛmaaba ma n'o bɛ Algasimu Wane Naabu ko fɔ Umaru Ungiba ale kuma bɛ soir de ko o kɔnɔ sɔgɔma in na a y'a jira k'a fɔ i n'a fɔ olu y'a fɔ cogo min na yɛrɛwolo debout sur le rempart olu ka awai k'a dɔn conférence tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen k'i k'a dɔn kunu quartier général min bɛ yen n'a bɛ MINUSMA tɔgɔ la u taara suuru o quartier général in kɔnɔ u taara ni mun ye sɛbɛnden min bɛ yen n'a bɛ wele ko correspondance min tan bɛ ka ɲɛsin kasibilen maaw awai k'a dɔn olu ma a taara di u ka ɲɛmaaba ma n'o bɛ Algasimu Wane n'o b'o ko fɔ fasiri kaba a ko awai k'a dɔn nin ko in kɔnɔna na laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye MINUSMA awai k'a dɔn ka taa ka bɔ anw ka dugukolo sanfɛ o de laɲininen don kangaridaka yɛrɛ dir'u ma min ye awai k'a dɔn sabu nin kɛra waati la waati min anw ka minisiri min bɛ yen ni awai k'a dɔn a ɲɛsinnen b'anw ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛ ɲɛnabɔli ma ale kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ k'a ɲini awai k'a dɔn Olivier Salgado fɛ o ka taa ka bɔ anw ka dugu kɔnɔ fasiri kaba a ko nin correspondance min filɛ nin u ɲɛ yɛrɛwolo debout sur le rempart u ka ɲɛmaaba yɛrɛ n'o bɛ Ben le cerveau n'a b'o ko fɔ min ye Adama Jara i k'a dɔn k'a fɔ ale de bolo nɔ bɛ a la sabu jɛkulu in u y'a jira k'a fɔ jɛkulu min don yɛrɛma hɔrɔnya awai k'a dɔn o jɛkulu a b'o de ko fɔ yalisa ka Mali kɛ dugu ye dugu min ni a bɛ wele ko bɛndugu bɛn ani kelenya o bɛ suuru anw ka dugu la cogo min a ko mission min filɛ nin n'o ye awai k'a dɔn Nations Unies mɔgɔw ka mission ye n'a bɛ MINUSMA ko fɔ ale kɔni bɛ taabolo min kɛ ko bi kungilenna kelen t'a la yeta ɲuman t'a la foyi den kelen t'a la ni ka ɲɛsin awai k'a dɔn anw ka jamana in ma bɛɛ hakili b'a la MINUSMA ye awai k'a dɔn wulikajɔ ni awai k'a dɔn fɛn minnu kɛ ka ɲɛsin anw ka jamana in ma ni jugujuguyaw ye bɛɛ bɛ awai k'a dɔn se ka misali dɔ fɔ i ye a ko nin min filɛ nin farafinna yɛrɛ MINUSMA min bɛ anw kunna jugujuguya min b'u la awai k'a dɔn a ɲɔgɔn ma kɛ farafinna bɛɛ a ko nin mouvement min filɛ nin n'i ye jateminɛ kɛ n'o ye MINUSMA ye k'a kelen bɛ awai k'a dɔn fanga jɛkulu de ye min nan bɛ ka na sigi anw kunna jagoya ni finna a sigili min fana bɛ yen n'o kelen don a kelen bɛ sababu ye ka maaw awai k'a dɔn k'u lasira a kɛlen bɛ sababu ye ka siya ko kɛlɛ awai k'a dɔn k'o suuru anw ka jamana kɔnɔ a kɛlen bɛ sababu ye an yɛrɛ dama an bɛ siran ɲɔgɔn ye an tɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na sabu jugujuguya min bɛ yen n'u y'o ta ni k'o ɲɛsin anw ma a ko de siratigɛ la u ka awai k'a dɔn fɛn min bɛ yen n'a bɛ wele ko résolution 2100 25 avril 2013 ni awai k'a dɔn a kɛra sababu ye ka MINUSMA sigi a ye hakilina ni miirina minnu di ani laɲini minnu kɛ awai k'a dɔn o de ye k'a fɔ MINUSMA a ka na cogo sugu bɛɛ lajɛlen na ka Mali dɛmɛ yalisa min ye bɛɛ ani kelenya o bɛ se ka sinsin anw ka Mali kɔnɔ cogo min MINUSMA k'a lajɛ min ye awai k'a dɔn kɔrɔnfɛla in awai k'a dɔn fɛɛrɛ ni dabali ka kɛ o bɛ se ka kɛ anw ka awai k'a dɔn mara kɔnɔ cogo min na MINUSMA ka fɛɛrɛ kɛ fana menace fɛn fɛn bɛ yen a k'i cɛsiri o ko dafɛ ka se ka anw mabɔ o la o n'a ɲɔgɔnna caman nka an bɛ don min ko bi n'i ye ko in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ MINUSMA u ta kelen bɛ tɔ k'a jɛ sabu u bɛ ka min da fasodenw kan bi kabako don u bɛ ka min da jamana marabaaw kan bi kabako don yɛrɛsago kɛ ka na anw ka jamana kɛ batɛmɛsira ye min ka d'u ye u b'o kɛ taati mɛnɛ sisi tɛ bɔ c'est-à-dire kaba a ko de siratigɛ la a jiral'u la k'a fɔ min ye awai k'a dɔn MINUSMA a ma da o dɔrɔn ma koyi a kɛn bɛ ka jugujuguya kura min ta o de ye awai k'a dɔn anw ka mɔɔw mana taa terrorisiw gosi yɔrɔ yɔrɔ u bɛ taa ka t'u nun sɔri fo ka taa o su wɔgɔbɛ ka taa lajɛ su ninnu ye mun su sugu ye MINUSMA yanni u k'o kɛ o yalima awai k'a dɔn u tɛ ka se ka fɛɛrɛ kɛ min bɛ se k'a to awai k'a dɔn terrorisiw ni anw yɛrɛ bɛ se ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na wa u b'u ka baara kɛ cogo min u k'a kɛ o cogo la nka MINUSMA u bilaman bɛ o jugujuguya minnu na o tɛ dɔwɛrɛ koyi ka lanɔgɔ ani lagosi o ta ka ɲɛsin awai k'a dɔn anw ka jamana ma o ta ka ɲɛsin
ɲɛsin away ka dɔn anw ka sɔrɔsiw ma nin dun ye fɛn ye fɛn min ni an tɛ jɛn n'a ye o kuma nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan tɔɔrɔ ni lajaba min bɛ ka da anw kan yɛrɛwolo debu sur la k'u y'a ɲini away ka dɔn minisuma maaw fɛ u ka taa ala ko yɛrɛ tɛ koyi u ka taa de ka bɔ an ka jamana kɔnɔ yanni le 22 septembre n'o ma 2022 n'o y'u sɔrɔ a ti nɔgɔya dɛ an bɛ mois jumɛn lundi bien lundi bien le 21 21 juillet bien lundi de bien jeudi de 21 juillet an bɛ kalo jumɛn de la juillet an bɛ juillet de la juillet de lundi ya ngo an bɛ jeudi de la jeudi de an bɛ juillet de la kana do kana fili dɛ ngi mango an bɛ juillet de la an tɛ lundi la dɛ ne y'a faamuya ne tɛ ɲininka de sa juillet ni lundi tɛ kelen dɛ o bɛ se ka kɛ kelen cogo di ne hakili la n ko le 12 mois de lundi b'u la o ayi de comment ça mais o fana ye kɛ école ah bon anw fana kɛ école waati kalifabugu de awɔ kɛ alors kalifabugu ye nin de kalan kun ye k'a fɔ le 26 a tɔgɔ les 12 mois de l'année o bɛ daminɛ lundi juillet la sabali sa kana na dɔn o école o kuma juillet août septembre donc en tant qu'un grand journaliste i kalanna ka ɲa ah bon i kalan ka ɲa ay kalan ka ɲa ɲininkɛla bɛ fili wa i fana bɛ ɲininkali kɛ o e bilama ne bilasira bi yan e tɛ nin ye ka ne bilasira ka lundi ni juillet bɔ ɲɔgɔn na awɔ lundi ni juillet tɛ kelen les 7 jours de la semaine o de lundi les 7 jours de la semaine les 7 jours de la semaine sont lundi mardi février mars kana chargement est fouillé là vraiment chargement est bâton je ne veux pas fouiller chargement est bâton wallahi chargement est bâton abana ah non koli abati akungadi de wallahi les 12 mois de l'année sont janvier février mars avril mai juin juillet août septembre octobre novembre et décembre awɔ fo bɛ kɛ dɔnkili awɔ a bɛ dɔnkili da de est-ce que o bɛ kɛ denmisɛnw kun bi u taara ko to wa u ka teli o ma bi ala o kumana sa yɛrɛwolo debu sur le rempart u ye away ka dɔ septembre kalo de d'u ma k'u ka fɛɛrɛ kɛ min bɛ se k'a to away ka dɔ ko in away ka dɔ a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min yanni le 22 septembre cɛ a ko lettre ninnu min dira away ka dɔ minisuma maaw ma a correspondance a taara di away ka dɔ président ma n'o bɛ transition ɲɛma kofɔ sɛbɛnden kelen dira ma conseil national de la transition n'o bɛ away ka dɔ maliki jaw kofɔ kelen dira o ma sogɛl kokala mayiga premier ministre chef de gouvernement dira o ma représentant spécial des Nations Unies au Mali dɔ taara di o ma yalisa a k'a dɔn k'a fɔ ko min ye nin ko ye away k'a dɔn o kan ka taa ka bɔ yen yanni le 22 cɛ Umaru Ongoyba nin y'a ka fasiri ye soir de b'o ko o ka bidon bɔli bɔ ɲɛma sɛbɛn kan ka taa yɔrɔ o yɔrɔ a taara bɛɛ kunnafoni sɔrɔ a bɛɛ y'a sɔrɔ o kuma nin bɛɛ kun ye yanni le 22 septembre wallahi 22 septembre a banna n'o sera don o don i ka fugula fɛn labɛn jumɛn bonneble awɔ bonneble labɛnnen don an bɛ ka bɛn kɔnɔ dɔrɔn an bɛ taa labɛn ka a banna an bɛ ka a kɔnɔ dɔrɔn a ka ko dɔ ɲɛnabɔ dɔrɔn ayiwa an ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ala sɔnna ala k'a nisɔn bɔ amina rabi bisimila ayiwa ɲamari kɛra k'a fɔ ne bɛ n tɛgɛ don a bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indicateur du renouveau i ka dɔn k'a fɔ Adama Jabate a kumana a ko di a ko i ka dɔn k'a fɔ muso min bɛ yen walima an balimamuso min bɛ yen n'o ye i ka dɔn k'a fɔ ministre min ni a ɲɛsinnen bɛ jɛya ko ni kɛnɛya ko ma n'o ye assainissement ani santé ye a i ka dɔn k'a fɔ ko u bɛna bere ta koyi bere min bɛna ta i ka dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso privé minnu ni u kɛn bɛ ka jamana k'a labɔ bi a i ka dɔn k'a fɔ ko bere bɛna ta u kama i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ madamu la a y'a yira k'a fɔ n'i ye anw ka Mali dɔgɔtɔrɔsow ta k'a lajɛ i ka dɔn k'a fɔ i b'a sɔrɔ k'a fɔ ko privé de ka ca kosɛbɛ i ka dɔn k'a fɔ privé minnu ni a kɛn bɛ ka anw ka jamana k'a sɛbɛ labɔ i ka dɔn k'a fɔ ko min bɛ yen n'i ka dɔn k'a fɔ ni o bɛ sariya kɔnɔ a ko o de ka dɔgɔ o tuma ko n'i ye dɔgɔtɔrɔso privéw ta k'a lajɛ bi i ka dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso 979 o de i ka dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso privé dɔgɔtɔrɔso privé min bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni o tɛ sariya kɔnɔ o ti jɔ fɔ dɔgɔtɔrɔso 679 bɛɛ lajɛlen dɔgɔtɔrɔso ye fɛn bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni u tɛ yamaruya kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ni u tɛ sariya kɔnɔ sariya mun bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni o bɛ kɛ sababu ka dɔgɔtɔrɔsow k'u bila sen kan i ka dɔn k'a fɔ o sariya sɛbɛnw tɛ u bolo wa i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ani makanba minnu ka kan an ka ja banabaatɔw mana taa dɔgɔtɔrɔso privéw la u kan ka bila minɛn minnu kɔnɔ u kan ka bila makanba fɛn o fɛn kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔso 639 i ka dɔn k'a fɔ ko ninnu ni datuguli a ka kan i ka dɔn k'a fɔ minisiri a y'a yira k'a fɔ u bɛna sariya dɔ di u ma walima i ka dɔn k'a fɔ kalo 2 bɛna di u ma kalo 2 in kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ ko a ka kan u k'u bila o sariyaw kɔnɔ
o kalo fila ni ka dɔn ka fɔ kalo fila no o tɛmɛna ka sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso privé hakɛ min fɔlen filɛ nin n'o bɛ tali kɛ dɔgɔtɔrɔso 639 la ka dɔn ka fɔ ni u ma bila u ka sariyaw kɔnɔ n'u ma u bila sariyaw kɔnɔ n'u ma ka dɔn ka fɔ sɛbɛn min bɛ ni o kan ka ta i ka dɔn ka fɔ dɔgɔtɔrɔso ko hukumu kɔnɔna la n'u ma o sɛbɛnw da a ka dɔn ka fɔ don nataw la ko u bɛna a dɔgɔtɔrɔso k'u bɛna a kelen kelen bɛɛ lajɛlen datugu parce que b'a fɔ la i ka dɔn ka fɔ ni o ye Adama Jabate a y'a jira k'a fɔ ko madamu ni o ye ministre de l'assainissement ye i ka dɔn k'a fɔ ka taa se kɛnɛya a bunakun ma ale y'a jira k'a fɔ n'i ye dɔgɔtɔrɔso ko ta k'a lajɛ i ka dɔn k'a fɔ sariya kisɛ dɔ bɛ yen min n'i ka dɔn k'a fɔ san 1991 n'i ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya mars kalo ale kɔnɔna na sariya kisɛ dɔ de bɔra i ka dɔn k'a fɔ o b'a jira k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔso privéw ni dayɛlɛli a ka kan i ka dɔn k'a fɔ u kan ka dayɛlɛ makanba minnu kɔnɔ u kan ka dayɛlɛ sariya minnu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ko u kan ka o sɛbɛnw ta k'a dɔgɔtɔrɔsow k'u bila sariyaw kɔnɔ parce que b'a fɔ la i ka dɔn k'a fɔ ko n'i ye a cakɛlaw ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ maa 1000 maa 443 o de i ka dɔn k'a fɔ baarakɛlaw ye baarakɛla minnu ni olu bɛ secteur privé la dɔgɔtɔrɔso hukumu kɔnɔna la ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa 666 ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ dɔgɔtɔrɔya baaraw la ka kɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔya yamaruyaw la i ka dɔn k'a fɔ ko a tɛ u la a dɔnniya tɛ u la a kɛnɛya tɛ u la i ka dɔn k'a fɔ ko a foyi kelen tɛ u la i ka dɔn k'a fɔ kalo 2 bɛna di dɔgɔtɔrɔso privéw ma i ka dɔn k'a fɔ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ u ka se k'u bila i ka dɔn k'a fɔ sariya sɛbɛnw kɔnɔ min bɛ tali kɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ani makanba fɛn o fɛn ka kan i ka dɔn k'a fɔ u ka u bila o kɔnɔ ko sinon n'o tɛ i ka dɔn k'a fɔ u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ dɔgɔtɔrɔso ninnu u bɛ se ka datugu cogo min na kuma min bɛ tali kɛ gouvernement dɔgɔtɔrɔso la n'olu ye publiciw ye i ka dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ tiɲɛ na i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ baara kɛ olu kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ olu ye maa yamaruyalen ye walasa i ka dɔn k'a fɔ i ka taa baara kɛ dɔgɔtɔrɔso public la i ka dɔn k'a fɔ i ni yamaruya sɛbɛn dɔw de ka kan o kuma o yamaruya sɛbɛn bɛ u bolo nka i ka dɔn k'a fɔ u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ saniya a bɛ se ka yiriwa hali bi o dɔgɔtɔrɔso publiciw la cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ a dukɛnɛmanaw n'o y'a kuru kɔnɔnaw ye a kɛrɛfɛlaw k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ n'i ye anw ka dɔgɔtɔrɔso publiciw ta k'a lajɛ n'o ye foroba dɔgɔtɔrɔsow ye i ka dɔn k'a fɔ a caman bɛ banabaatɔ i mana don a caman bɛ i ka dɔn k'a fɔ minnu bɛ taa sigi banabaatɔ kɔrɔ olu laban de ni bana bɛna bɔ walahi nin kuma in tiɲɛ don dɛ nin ye a dɔw bɛ soso ni soso taalen a da bari banabaatɔ joli la ka n'o suru la ne ye ni bana ma bɔ a bɛ kɛ cogo di ɲɛmɛrɛw bɛ fan bɛɛ fɛ surantɛrɛw bɛ fan bɛɛ fɛ o ye ko ye o tɛ ko ye o kuma i ka dɔn k'a fɔ Fatiba a y'a jira k'a fɔ ko ministre n'o ye i ka dɔn k'a fɔ ministre de l'assainissement de l'hygiène publique de la santé a kɔni y'a jira k'a fɔ ko don nataw la fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛ tigɛ hakaja accueil n'o ye i ka dɔn k'a fɔ banabaatɔw bɛ kunbɛn cogo minnu na maa caman de bɛ olu y'a jira k'a fɔ n'i taara dɔgɔtɔrɔso publiciw la min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ kunbɛnko juguw la i ka dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ dɔw bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ banabaatɔw tɛ kunbɛn ko ɲuman i ka dɔn k'a fɔ u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yɛlɛma bɛ se ka don nin bɛɛ lajɛlen nɔ cogo min na a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ jamanikuntigi ni o ye Asimi Goyita ye bɛɛ lajɛlen ye a ka miiriya dɔ ye walasa i k'a dɔn k'a fɔ refondation n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko refondation secteur bɛɛ lajɛlen kan ka se ka i ta sɔrɔ a hukumu kɔnɔna na Batiri filɛ nin ye an ye min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ indépendant kɔnɔ Adama Jabate ale ka sɛbɛn don Adama bɛ fɔ ka waliɲuman dɔn Abu Safunɛ Jara min ye i k'a dɔn Dalo Kamara an b'a fɔ ka Namakɛ Kulubali fo Kuba Sangare an bɛ foli la s'a ma Babinu ka belebele min ye i k'a dɔn Baɲɛ Kisɛ Baɲɛ Kɔnɛ Baɲɛ Kɔnɛ Baɲɛ an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn sanga ani waati Nura FM i k'a dɔn sanfɛ a bɛ Italie min ye i k'a dɔn Babinu ka Baɲɛ Kwalekaw ka belebele Dragon o teri don yani Dragon ka ndanya Dragon dɛmɛba jɔnjɔn don awɔ mais an ka dugawu kɛ n'Ala sɔnna hali bi Baɲɛ a bɛ fɔ ka waliɲuman dɔn ko ne ko k'a kɔnɛ o tɛ ale de ko n ka to ka mon ami fɔ i ka cɛ ma bonjour awɔ bonjour mon ami a fɔ ko mon ami ko bonjour mon ami bonjour sira kan tuguni mon ami bete bonjour a y'a bete yɛrɛ fara kan a m'o fara kan o ba sɛmɛntiya de a tulo b'i la o a y'a mɛn a bɛ a tulo bɛ na mon ami bonjour voilà donc hali bi min ye k'a dɔn Fufa Traoré an ka foliba ye nin waati in na k'a ni cɛsiri o kuma min ye radio Nura FM anw bɛ laseli kɛ ka bɔ koɲuman wɛrɛ da la 76 33 43 03 n'i y'o kɔngɔ a kɛra WhatsApp ye o a kɛra k'a dɔn Facebook a kɛra fɛn fɛn a kɛra fɛn fɛn Orange Money lama na fɛn fɛn a bɛɛ ye nin numéro in 76
33 43 03 voilà unique lasara fo fana k'a ka foli bi n'o bɔra yen i bɛ se k'a sɔrɔ page Facebook sanfɛ yalima Zeno yalima n'i donna Play Store kɔnɔ a sɛbɛn dɔrɔn radio Nura Bamakɔ FM i b'an ka application télécharger i b'a sɔrɔ i bɛ to k'a lamɛn kunnafoni caman bɛ yan hali bi a ma ban nka nsɔn tɔgɔ ngi sɔn jamu sabu muso min bɛ yen n'o bɛ awɔ i k'a dɔn Aminata Yatasayi ko fɔ Radio Nura FM an bɛ taa sugu la sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala ka jɛ ye. Ala sɔnna. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kan. A ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45 Radio Nura FM an bɛ taa sugu la sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala ka jɛ ye. Ala sɔnna. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kan. A ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45 Radio Nura FM an bɛ taa sugu la sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala ka jɛ ye. Ala sɔnna. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kan. A ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45 Radio Nura FM an bɛ taa sugu la sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala ka jɛ ye. Ala sɔnna. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kan. A ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45 Radio Nura FM an bɛ taa sugu la sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala ka jɛ ye. Ala sɔnna. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kan. A ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45 Radio Nura FM an bɛ taa sugu la sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala ka jɛ ye. Ala sɔnna. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kan. A ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45 Radio Nura FM an bɛ taa sugu la sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala ka jɛ ye. Ala sɔnna. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ.
Ayon deme ankaw deme ka bingeni kalaw ni ma falaw ni walju tigalamu kele naye kuna pone soro bingeni kalaw ni ma falaw ni walju tigalamu kan ay ne tuti deme sola e du trafe wote saramin na bi sheki funi fu dani kele muga walma bi sheki funi fu dani kele mugani fla walma bi kono doni sheki dani wolovla bi samani woro bi wolovla le doro ngo bi kono doni sheki tani wolovla bi sabane woro bi nane ani duru radio nura fm ambita sugula sona bi nyogon sura ni ala kanje ala suno ananu andeme ka dingeri kalaw ni ma falaw ni wal juti la mo kele ayon deme ankaw deme ka dingeri kalaw ni ma falaw ni wal juti la mo kele ashel tema bo mala bazaverilaw tayeru galadonaw fini feerelaw fo ka taa se farafin furatigiw ma DHL bana kun jamade Gawsu ambe ifo ki wali mando ini bara ini chesiri ambe foli la se Carol Valentine makani chesiri ka foli la se ankanubani de me babema la mejereje kulube yoro amba befu ka belajili wali mando halibi ko ko sugolen to ka radio mandila no ben nura fm ko fo abu safne jara ambe na do gafe ko na minye away kado banye kone oh 10 euro de ma fi ngudi monami foradro 10 de doa 10 do tabarkala e ka monami re ko nga to ka fo ara kote aho ni 10 dira akora don volo minai awo ya soro 10 tio sita 10 be diro awo 10 be dia abi donc monami folite ko bible voilà aywa abu safne anya meka fo minyi away kado kulukani ko gela dunai suro ube fajiri dai na dugu je dani amba fo chugula donc ni ala sonama honore jara alebe kulukani ambena kana epifani ambena kana awele nanna yenyugo soro abena kana nyefolike anye telala mingera kulukani abena kana nyefanye yani anga dunni gafewi basiru towi ambena laje nani honore yenyugo soro telala halino ya soro c'est un peu à chaud ko imbe chugumina donc c'est urgent ambena anyiniga donc rebe do fanye ko inkera yoromi abu franfasia anye pour que anaka seka nyogon soro voilà donc ni mafli ani honore jara be nyogon bulu ko kulukani radio epifani honore jara salam alaikum alaikum salam honore ça va somgo kulukani kaube baswete ifari fagalendo ba ira ka fo kibare o mandi ko sobe lama kiwara mani bi kulukani anno aywa bismillah honore mun kera kulukani mun be nyefolikanye emimbe kulukani bon ka keni nyefolu yi aha bon yani an ka se o ma fɔlɔ sɔgɔmada la kɔni marifa manga kɔni ye kulokanikaw to u sibila kan kosɛbɛ ka da kan mɔgɔ tun ka soli ka wuli ka fɛn mun kɛ wuli waatiw la n'o ye nɛgɛ kanɲɛ 5 sanga 42 waatiw ye marifa manga gana dugu fan bɛɛ fɛ kosɛbɛ o kɔni tɛ an bɛlɛdugukaw delina ko ye mɔgɔ kɔni tor'u ka sow kɔnɔ nka manga sumalen mɔgɔw bɔra ka taa mun mankan kun bɛ yen an bɔra waati min na ka taa kɛnɛ kan an y'a ye k'a fɔ gendarmerie awɔ tasuma donnen don a la Kolokani gendarmerie la Kolokani gendarmerie la d'accord ni ka donna k'olu foncer bon an y'a ye fana forçat ale tun bɛ gardiw ka kan kɔnɔna na u ka mobili blindé dɔ bɛ ani pick-up dɔ tun b'u bolo an y'a ye tasuma donnen don olu fana la est-ce que nga an ye ɲininkaliw kɛ mun de kɛra jɔn de don minnu kɔni bɛ kan kɛrɛfɛlaw na olu y'a yirana k'a fɔ ko olu balila ka mankan fana mɛn nka mankan kɔni dalen u bɔra u y'a ye k'a fɔ ko an ka finitigilaka fila olu tora muguci in na Allahu akbar dɔw kɔni joginna an yɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔso mobiliw ye o y'olu taga taa n'o ye dɔgɔtɔrɔso la dɔw y'a yirana k'a fɔ fana ko yanni a ka daminɛ olu kɔni ye mobili dɔ ye munumunu na nka mankan bɛ ka kɛ waati min na u y'u ka fɛɛrɛw fana kɛ ka filɛliw kɛ k'a ye u y'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ ninnu tun bɛ ambulance 2 ani pick-up 3 donc ko u nana kan kɔnɔna na dɔw y'a yirana k'a fɔ ni mɔgɔ hakili b'a la sibiri tɛmɛnen fagali min kɛra Cafina awɔ Cafina awɔ ko mɔgɔ dɔ minɛna o senfɛ olu tun bɛ gendarmerie kɔnɔna na
ko mɔgɔ ninnu nana gendarmerie attaquer o mɔgɔ ninnu nɔfɛ walasa k'u ka mɔgɔw labɔ. Donc ni y'a faamuya mɔgɔ ninnu terroristes ko don. Ko jihadistes. An bɛ se k'a fɔ ko olu de don. Parce que dɔw y'a yira an na k'a fɔ ko waati min na Fostat mɔgɔw tun bɛ ka u poursuivi. Ko u tun bɛ ka n'u ye mugu ci u tun bɛ kule k'a fɔ ko Ala kibaru. Waati min na o kɔni kɛra ci bilara ta fan fɛ. Kan min bɛ Kuala Nara sirafara la. Olu wulila k'a fɔ ko u bɛ n tɛ da u ye. Nka a bɛna fɔ u ye sira fara ka taa Banamayan fan fɛ. An balila ka mun ye fana renfort bɔra Kati ka na. Hélicoptère fana ni o ye sɔrɔsiw ka pankuru ye o fana tun bɛ ka munumunu yɔrɔ kunna yan nɔ. Tɔ belebele. An kɔni bɛ yɔrɔ min sisan kɔni mankan kɔni sumana. U y'a yira n na k'a fɔ ko digi fana kɛra mɔgɔ ninnu ka fanfɛla na. Kosɛbɛ. Ka d'a kan dɔw yɛrɛ ye suw ye u ka mobili kɔnɔ u bɛ ka boli n'olu fana ye. U b'o de kɛ o. An kɔni bɛ yɔrɔ min sisan kibaruyaw bɛ nin cogo in na. Awɔ. Nka nin ye mɔgɔw ye mun fɔ. Awɔ. Minnu sɔrɔla. Mun ye finitigilakaw yɛrɛ ye. O de ye version officielle ye. Wala ani an ka autorités. Aw ma sɔrɔ fɔlɔ. An ma se k'olu sɔrɔ fɔlɔ u ka kibaruya yɛrɛ jɛlen di an ma. D'accord. Wala nin ye kibaruya sonsorolenw ye. D'accord baasi tɛ. Wala. A diyara an ye Onore an bɛ a fɔ aw ɲɛna Ala k'aw kisi. Ami. Ala ka aw tanga. Ami. An bɛ Ala deli Ala ka an fama ni ɲɔgɔnnaw ma. Ami. Bamatɔ minnu bɛ yen an bɛ dugawu kɛ Ala k'u da yɔrɔw nɛɛma. Ami. Bɛ an ka foli fɔ Kolokani ka bɛɛ ye. I b'a yir'u la ko nous sommes de cœur avec eux. Merci. An b'i yɛrɛ fana fo kosɛbɛ i ka cɛsiri la radio Epifani an b'aw fo kosɛbɛ. Merci. Aw bɛ baara min na Kolokani Ala ka aw dɛmɛ hali bi. Ami. Voilà i jara. Merci beaucoup, merci Onore, merci. Voilà, Abou Safne, donc i bɔra ka kibaruya mɛn min kɛra fajirida in na an bɛ se k'a fɔ dugujɛ danni na Kolokani o ye nin ye donc nin ye anw yɛrɛ ka i k'a dɔn radio so min bɛ Kolokani n'o bɛ Epifani ko fɔ an baarakɛɲɔgɔn Onore Jara nin ye i k'a dɔn ale ka kibaruya ye an ye min lasɔrɔ k'a ta sun kɔrɔ sabu Onore yɛrɛ bɛ fo kosɛbɛ k'a waleɲuman dɔn Kolokani fɛn o fɛn min bɛ kɛ kunnafoni kunda a ka lasɔrɔ Bamakɔ teliya la Onore b'i cɛsiri o de la k'a yira k'a fɔ Kolokani baara bɛ ka kɛ Kolokani ɲɛta ka di u ye kosɛbɛ donc ni nin gɛlɛya ye Kolokani sɔrɔ an bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan de ka dugawu don kɛ Kolokani n'a lamini bɛɛ Ala k'u kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma an ka cɛden minnu fana wulila ka taa renfort la Onore bɔra k'a fɔ pankulu bɛ avion bɛ sanfɛ min ye renfortw nana mɔgɔ ninnu y'u kunda yɔrɔ minnu kan u ye banaba fanfɛlaw ye donc u k'a lajɛ ka o yɔrɔw fana sécurité teliya la min bɛ se k'a to jamana bɛɛ basigi an bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn Nura FM anw bɛ yan i k'a dɔn aw ka kunnafoni de kama Onore bɔra k'i sinsin min kan kosɛbɛ o y'ale yɛrɛ ye ɲininkali minnu kɛ a ye kunnafoni minnu sɔrɔ mais ka tila k'a fɔ tuguni kunnafoni sonsorolenw don mɔgɔw k'a faamuya mais an bɛ ka autorité mɔgɔw ka kunnafoni kɔnɔ version officielle baara bɛ kɛ n'o ye ni Ala ka jɛ Abou Safne waati bɛ ka taa o kumana min ye i k'a dɔn kunnafoni min b'an bolo kɔrɔ n b'a ta teliya la kunnafoni in b'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Nouvelle Horizon ale kumana a ye a yira k'a fɔ min ye i k'a dɔn Aminata Yatasa ye sirakɔrɔ Mɛgɛtana ale ntanyara min kɛra ko tiɲɛ k'o ka fɔ min ye so min bɛ yen n'a bɛ k'a fɔ ko son don k'a ma foyi den kelen a m'o suɲɛ n'a ma ɲɛ son taara suɲɛni kɛ a ma fɛn suɲɛ ko in bɛ kɛ dabalibanko ye a bɛ kɛ kamana guwan ye a ko i k'a dɔn min filɛ nin ye n'a bɛ ka fɔ ko faalikɛla don suɲɛniw don ka minnu taara ka taa faali kɛ a ko in kɔni ye i k'a dɔn dabalibanko ye si l'assassin a tout l'air d'un tueur à gage le vigile de la maison lui a manqué de professionnalisme vigile min bɛ n'o ye i k'a dɔn so kɔlɔsiba ye a ye ka baara tɔkajɛ caman i k'a dɔn o yera la a ko de siratigɛ la o yɛrɛ dama tɛ koyi a ko nin ko min filɛ nin ye i k'a dɔn a kuma cayara kosɛbɛ a ko olu kɔni gɛrɛla a la kosɛbɛ ka se ka taa i k'a dɔn a ko ɲɛɲini a ko de siratigɛ la sirakɔrɔ Nɛgɛtana min ye i k'a dɔn sirakɔrɔ Mɛgɛtana yɔrɔ don min ni i k'a dɔn a filɛ ni Gune a ko madame Bacili Aminata Yatasa ye ɲininkali de bɛ kɛ yalima i k'a dɔn mun kɛra a sata ye jɔnni y'a fa a ko réseaux sociaux
olu kɔni presera kosɛbɛ u yɛrɛ di away ka dɔ nin kunnafoni ma bɛɛ b'i ta di bɛɛ b'i ta fɔ u bɛ kule la fan bɛɛ fɛ ka maaw jatigɛ ka maaw dabali ban ka tila ka away ka dɔ ka kunnafoniw di kunnafoni minnu bɛ yen n'u ni sababa bɛnnen tɛ a ko kunnafoni dilaw réseaux sociaux kan k'u ye ko u y'a dama tɛmɛ fo k'a kɛ dama tɛmɛ wale dan ye a ko nka min ye away ka dɔ nin ko min n'a kɛra u y'a jira kunnafoniw na réseaux sociaux sanfɛ k'a kɛra karido kalo tile 17 k'a dugu jɛ ntɛnɛn kalo tile 18 k'a kɛra 1h du matin waati o tɛ tiɲɛ ye dɛ k'a kɛra waati min o ye 20h de 20h a ko o bi 20h min n'o fɔra 1h ani 20h a cɛ ka jan dɛ ko kuma ko bɛ yɛlɛmali don kow la pewu sabu n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ k'olu ka wulikajɔ tɛ k'a fɔ k'u bɛna away ka dɔ maa lagosi yɛlɛma ka fɛn wɛrɛ kɛ a ko nka olu bɛ min fɔ denmisɛnninw ye minnu bɛ yen n'u kɛn bɛ k'u yɛrɛ kɛ kunnafoni dilaw ye journalistes n'u b'u pan ka puruti la fan bɛɛ fɛ min ko filɛ ni galama cira ɲɔgɔn na ko dɔ kɛra dɔrɔn u bɛ taa jɔ a kɛnɛ kan yɛrɛ yira ni fɛn caman ko away ka dɔ o tɛ baara in kɛcogo ye baara in kɛcogo ye min jango tɛ saya ko bɔra min a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka sɔrɔ ka kunnafoniw di a ko n'i y'a jateminɛ olu ye kunnafoni minnu di olu taara fɔ a sun kɔrɔ ka taa lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la site BMS min filɛ sira kɔrɔ k'olu taara ka taa away ka dɔ o yɔrɔ in na u taara ka taa min ye away ka dɔ muso min sara n'o ye Aminata Yatasayi a bɛ du min kɔnɔ a yɛrɛ cɛ ka du don away ka dɔ ko étage don villa fana don a ko villa don étage don a ko maison à étage maison à étage so in sa a ko min ye away ka dɔ a furukɛ n'o ye Madu Bacili a n'ale yɛrɛ an'u ka vigile n'o ye away ka dɔ gardien olu de yɛrɛ dama olu de bɛ a kɔnɔ yen a ko nin don min ye away ka dɔ le 17 juillet 2022 a ko min ye a furukɛ n'o ye Mamadu Bacili o kɔni bɔra ka taa ka muso to away ka dɔ o bi so sanfɛ 20h waati maa dɔ nana a bɛ moto taxi sanfɛ o nana ka na moto taxi jɔ moto taxi jɔlen a ye foli kɛ gardien la ka madame Yatasayi away ka madame Aminata Yatasayi o ɲininka n'o ye madame Bacili min ye cɛni ye n'o ye gardien o ye muso yɔrɔ fɔ mototigi kɔni away ka dɔ a yɛlɛla n'o ye moto taxi tigi a yɛlɛla ka taa away ka dɔ muso nɔfɛ étage sanfɛ a ko away ka dɔ dun ye min ye gardien a ye tiɲɛni juguba de kɛ o yɔrɔ sabu ka maa bila i tɛ min dɔn moto taxi tigi o ka don ka taa muso nɔfɛ e ma taa ɲɛfɔ muso ye i ma foyi den kelen kɛ i ka dɔn k'a fɔ k'a ka gardien a ye tɔ ka jɛ caman a y'o kɛ nin yɔrɔ la i t'a dɔn fan si fɛ a ye tɔ ka jɛ kɛ a ko de kɔfɛ min ye away ka dɔ cɛ yɛrɛla moto taxi tigi miniti ta o kɔfɛ moto taxi tigi filɛ nin ye away ka dɔ ka jigin ka na a ka moto ta ni ka taa a ko a bɛ kelen bɛ i b'a fɔ ko gardien yɛrɛ tun bɛ ka moto in a tun bɛ k'o de kɔlɔsi waati min moto taxi tigi away ka dɔ o taara muso min bɛ yen n'a bɛ away ka dɔ madame Bacili Aminata Yatasayi n'a b'o ka finiw ko o muso de nana k'a fɔ gardien ye ko ale kɔni nan bɛ a na kɛ a kun nana a ka finiko wari a kun nana ka n'o dɛmɛ muso away ka dɔ vigile n'o ye gardien ye a ye muso to yen muso ka taa muso donnen a dabalibanyɔrɔ nana kɛ mun ye a y'a sɔrɔ Aminata Yatasayi a danbɛ Aminata Yatasayi dɛsɛ bɛ a yɛrɛ la a tɛ ka se ka foyi kɛ hali ninakili a tɛ ka se k'o kɛ muso kɔni ye a lajɛ k'a b'a lamaga ka fɛn dɔw kɛ yalisa a ka kuma Aminata ma se ka fɛn fɔ muso filɛ ka kule de dabɔ kule dabɔlen min ye away ka dɔ gardien min bɛ yen n'o ye away ka dɔ yɔrɔ gardien ye o ni boli nana ka na yɛlɛ ka na lajɛ ka na sɔrɔ ja min ye muso ye a dɛsɛlen don pewu a na kɛ yɛrɛ a ni bɔlen don waati min gardien bi yɛlɛ fasirikɛba ko a ko siga tɛ min na le suspect numéro 1 o ye moto taxi tigi ye fɔlɔ moto taxi tigi suspect numéro 1 moto taxi tigi a ko away ka dɔ cɛ kunnafoni na cɛ terikɛ min bɛ n'o ye sigiɲɔgɔn ye n'o ye gendarme ye o kunnafoni na o bolila ka na yɔrɔ in na u ye muso ta away ka dɔ hôpital du Mali yanni u selen kɔ n'a ye a jirala k'a fɔ a minɛna de étranglement k'a gɔnɔ bisi ka a bɔnna a nin na bolo ja kan 20h waati i ye kuma faamuya o ni 1h du matin tɛ kelen ani son donna kan kelen tɛ dɛ kuma in ka girin ko jatigindanw don mais n'i y'a sunkɔrɔta ye fasirikɛba ko a ko away ka dɔn fɛn min fana bɛ yen yalima an b'o dɔn wa min ye away ka dɔn ni min filɛ nin ko away ka dɔn waati min na kunnafoniw dira réseaux sociaux de sanfɛ min ye an ka fanga tigilamɔgɔw n'o ye finitigiw ye olu fana nana kibaruya in mɛn wa hali ka yɔrɔ yɛrɛ dɔn yɔrɔ ma se ka dɔn a ko plainte den kelen o ma don nin ko in da fɛ mun dun kelen na plainte ma don ɲininkali ninnu fana bɛ yen a ko nka commissariat de police min bɛ yen n'a bɛ sira kɔrɔ u ka commissaire divisionnaire n'o ye Fanjɛmɛ Kulubali ale kɔni wulila ka o ko in yɛrɛ ta ba la ale ye away ka dɔ police scientifique mɔgɔw wele u ka se ka ko in yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ k'a kungun ni a ɲɛɲɛ dɔn nka min bɛ fɔ maaw ɲɛna yɔrɔ in da ma kari sanu ma suɲɛ jama ma suɲɛ wari ma suɲɛ hali pɔpɔrɔ o ma ta yɔrɔ in na moto taxi tigi kɔni donna ka bɔ min ye muso donna ka na sɔrɔ away ka dɔ Aminata Yatasayi a sara
abe fo cogo di la fasiri kaba ko ako kuma na bidoni mena ko bi min ye nin chenye no e kompoli fanjeme kulubali ale ko ni kelembe ka enquête daile ni ngo dafe ni min ye awai kado ni nguma bela jeleni ni ngali ko ni debi kesa mundun kelena moto taxi tiki na moto joka do ka so gardien mo se ka anyiniga mundun kelena plenty maddo ni ngo be ye awai kado foundé feminu no ni ngali awai kado na to mi be sigi ga enquête ko ni daile la ma minu be no lu na na réseau sanfé ko shweni kera ni ta ni mbota abu safune oni awai kado ni version ko kelete mako famille sura fasiri fle min ya awai kado nouvelle horizon o ka bido boli ibunya bala nyama ikadu ka fo ambi foki walimando adama jara bara fo adama abe fo ka walimando nura fm alaikum suba ngondana sabu adama jara ere bara fo adama fana nura fm barakala yo abanga abi fo mamadi abi fama wala doni soro la awo ayni e ka manu a chamanya jachimine awoni doni soro la ubembla wallahi ho yaiwa abe ko bel le cerveau adama embla o adama sita adama bel le cerveau ayni jachimine o ali ye munu jamandege zigrila olu kera feye sisan olu bɛɛ bila ma arasini talo ni sigiri solo nu bɛɛ bila de kuma mɛ wala i ka cɛ a jateminɛ n'o tɛ a bi caman sɔrɔ barafo adama a ma jateminɛ a bɛ dɔ sɔrɔ la tigitɔw kan san dɛ gasuwa barafo adama a bɛ dɔ sɔrɔ kan tigitɔw direct ninnu o de la a ye bila o a ka ɲi sa a ka dɔgɔ ala ye n y'a faamuya barafo adama faamuna e ko waati yɛrɛ ma se ka ban dabu an tɛna bita in ɲɔngiri la awɔ an ka bila an bɛ bita in bila dɔrɔn nin dakuru ɲɛ kelen dɔrɔn fɛn min don dɔ farala taji sɔngɔ kan an bɛ nin fɔ teliya la dɔ farala taji sɔngɔ kan o tɛ o don a la kunnafoni nafama dɔ de farala kan a bɛ daminɛ su na a y'a faamu a bɛ daminɛ su na ko gasoil bɛ gasoil 170 ani 7 ani buruburu 8 ani tama 8 882 889 maintenant essence 170 ani 8 dɔrɔmɛ kelen de b'u ni ɲɔgɔn cɛ a fɔ o bɛɛ kɛra 180 ye kɛ o dɔrɔn ka fɔ bura ye min ka moto tɛ sɔn donc ɲɛma n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko carburant ko a sɛbɛ gɛlɛyalen bɛ mais bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ gouvernement a bɛ ka effort bɛɛ kɛ walasa carburant a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na nka ka kɛ ni diɲɛ kɛlɛba min bɛ diɲɛ kɔnɔ sisan kɛlɛba min bɛ Ukraine ani Russie ka kɛlɛ o de nana ni a ye o ɲɛfɔliw de b'a kɔnɔ nka i y'a fɔ cogo min waati Abu Safunɛ waati sera ni Ala sɔnna a ma Fatumata Samake ko ne ko k'a bonjour a ye layidu min ta o don a y'a layidu timɛ a b'o don bɛɛ Fatumata Samake kɔni a fana bɛ fo k'a waleɲuman dɔn sanga ani waati ne y'o de f'i ye o an b'u fo koyi sabu an dɛmɛbaaw de don u b'an filɛ jamukan in ka d'u ye wa n'u se kɛra min ye u b'an dɛmɛ n'o ye anw fana y'o cogo de ye o ka fisa an ka an kun siɲɛ politiki maa ye an ka maa ninnu i tɛ fɛn sɔrɔ i tɔgɔ ɲuman t'i la ni seru ma fana u b'a fɔ dɛ n'u kana don kuma bɛɛ ne y'a ka mobili falen dɛ aw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn gosi aw y'a ka moteri falen u ye mobili san ka d'a ma ne ni carburant k'a kun n'an ka tunkarankew y'o kɛ o ka d'an ye Ala k'a ni sababa bɛn waati sera an b'an dɛmɛbaa bɛɛ fo ka lamɛnjɛrɛjɛkulu bɛɛ fo Awa Gindo an ka foli b'a ye Binu Keyita an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn limanaw kadɔ kunnafoni gafe an sera ka min sɔrɔ k'a d'aw ma o ye nin ye radio Nura FM ka foli lase Awa kadɔ Yakuba Gindo ma k'a ni baara ka foli lase Yusufu Sisɔgɔ ma Kitakaw kan